Uya minana ka fara komini turaga ante kala fante wefo ukanga yoro sigauma anola anga yoro no ante ko komini ukanga yoro sigi anola ante kala fante wefo janaye ante janaye kuma yɛrɛ sɛgɛnna kuma la u y'an ka dugukolo de minana k'a fara komini turaga donc komini den an ka mɔgɔkɔrɔba su yɛrɛ dalen bɛ yɔrɔ minnu na k'o minana k'o di komini tura ma an ka bɔli kun tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ ko an ka yɔrɔ segin an ma komini den la an nɔ la u k'an ka yɔrɔ segin ma an tɛ président contre la an tɛ gouvernement contre la an tɛ maa si contre la o contre an b'u fɛ u kanu b'an yɔrɔ la mais an ka yɔrɔ min minɛnen don an na u k'an ka yɔrɔ segin an ma yugu bɛ na ni ɲaga ye u k'an ka yɔrɔ segin an ma kuma nege t'an na kɛlɛ nege t'an na a y'a faamu. Ne Souleymane Sidibé Solo Maliba, le porte-parole de l'éveil de conscience commune 2 mɔgɔ caman bɛ dɔn Mali kɔnɔ ni an bɔlen bi tout simplement dusumakasa de don ka yira maliyɛn bɛɛ lajɛlen na nin t'an bɔko fɔlɔ ye quoi caman kɛra an ye avertissement kɛ an ye autorité averti problème min bɛ sen na n'o ye découpage administratif min kɛra a bɛ san janba bɔ Djibril Diallo fɛ depuis 1987 an y'a ye u ye commune de yɔrɔ caman barikama caman commune de yɛrɛ bɛ se ka développer yɔrɔ min fɛ u ye yɔrɔ caman minɛ commune de la k'a di commune 3 ma o wagati parce que o wagati kɔnɔna la commune 3 u tun ka girin ni anw ye administrativement u ka mɔgɔw tun bien placé don administration kɔnɔ fɛn wɛrɛ caman tun bɛ yen ko nin kɔnɔna la min y'a to n'u ye an ka yɔrɔ minɛ an na commune 2 donc o kɛlen kɔfɛ an sigilen b'o ko la an bɛ ka fanga kura de kɔnɔ an bɛ ka tile kura de kɔnɔ tile kura min bɛ se ka na an ka hakɛw segin anw ma bon donc an y'o tile kura sɔrɔ avec cette transition la venue de Assimi et de Sugeli Kokala Maïga bon donc an sigilen ka sɔrɔ an ma foyi yɛrɛ kɛ an ma foyi kɛ u ye déclaration kɛ k'a fɔ an ɲɛna ko yɔrɔ dira commune 2 ma ko sugubaw k'u y'a lasigi commune 2 ma donc an bɔra gouverneur yɛrɛ nana ka na bonya di an ka mɔgɔkɔrɔbaw ma an bɛ nisɔndiya o la an bɔra ka autoritéw fo tout à coup an bɛ bɔ mun kalama tuguni ko mɔgɔ dɔw bɔra commune 3 kɔnɔ ka u muscule yira donc u ye yɔrɔ retiré tuguni k'a lasigi commune 3 ma n bɛ fɛ ka kuma kelen dɔrɔn de fɔ nin kuma kɔnɔ n bɛ fɛ u k'a lamɛn la parole est Dieu anw fɛ yen Mande la parole est Dieu kumakan ye komi Ala de ni kumakan di i b'i jija i b'a bato o de ye anw tɔɔrɔ kojugu surtout commune 2 ye quartier fɔlɔ de ye quartier fɔlɔw de don commune fɔlɔw de don donc e tɛ se ka an ka dugutigiw jamanatigiw surakakuntigiw morceau 7 ka na ni kibaruya di olu ma ka tila ka na aw kanto ka b'o yɛlɛma vraiment o kɔni tɛ kɛ anw na o tɛ kɛ commune 2 la an bɔra de bi k'o dusumakasa yira ni autorité bɛ mesure min ta u k'o mesure ta nin t'a yira k'anw tɛ transition fɛ an bɛ transition fɛ bi an b'a fɛ sini nka an b'a ɲini o transition kelen min fɛ olu min ye nin kɛnɛ ɲɛnamaya ka nisɔndiya don anw golo la u k'a essayer u ka wuli k'u jɔ nin ko la et puis k'a ɲini dugutigiw bɛɛ lajɛlen fɛ Bamakɔ bɛɛ lajɛlen fɛ gouverneur fɛ wagati sera u ka explication di mɔgɔw ma entre la commune 3 ni commune 2 ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka conflit dɔw lajɔ don n'a nataw la a kana kɛ ten an bɛ ka vidéo nin kɛ an bɛ ka kɛ kun dɔ de kama barisa an bɛ fɛ ka fɛn dɔ de éviter an bɛ fɛ ka conflit dɔw de éviter entre conflit social de éviter c'est pour cela que an bɔra bi surtout moi Solo Maliba le porteur d'opinion de l'éveil de conscience k'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ surtout Assimi Goïta ministre ye min kɔni fɔ anw bɛ commune 2 kɔnɔ yan bi samedi an kɔni bɛ bɔ sugu tɛ jɔ samedi dɛ sugu tɛ jɔ samedi k'a fɔ bɛɛ lajɛlen Bamakɔ bɛɛ ye sugu tɛ jɔ samedi nin y'an bɔlen de fo autoritéw ka wuli ka fɛɛrɛ dɔ de ɲini ka kuma dɔ de fɔ an bɛ se ka min faamu cogo min na donc nin kumakan de tun bɛ anw fɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna an ma bɔ kɛlɛ la an ma bɔ foyi la an b'an ka hakɛ dɔn. donc ministre ye u ye expert dɔw de fara ɲɔgɔn kan olu expert ninnu u ye commune 3 mɔgɔw wele ka commune 2 mɔgɔw wele ko bɛɛ n'i ka daluya ka taa ni preuve matériel ye min b'a yira k'a fɔ ko yɔrɔ y'i ta ye u ye ɲɔgɔn ye minnu kɛ gouvernorat la commune 2 taara ni papier minnu ye o papier b'a yira k'a fɔ ko yɔrɔ ye commune 2 de ta ye a minɛla ma Djibril Diallo fɛ a ye ordonnance de kɛ k'a minɛ donc o kɛlen expert ninnu ka rapport kɛ u y'a rapport déposé gouvernorat la donc gouverneur ye weleli bila sigida 6 bɛɛ ma Bamakɔ yan commune 6 bɛɛ ka taa bɛɛ ka kunnafoni d'i ma anw ta kɛra min a nana fɔ an ye ko restitution minnu bɛna kɛ kɔlasegin min bɛna k'an ma n'o ye suguba ye ani Sikɔrɔni ko o tɛ minɛ an na bilen ko nin y'a kuma bannen k'u bɛna gafew labɛn k'a bila ka taa CNT la ka voter k'a kɛ loi ye
o nisɔndiya bonyalen yɛrɛ o nisɔndiya kama an wulila ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka taa jamanakuntigi fɛ ani sulakalakaw fɛ ka t'olu remercier k'a f'u ye n ko an ye laɲini min kɛ a sabatira a ma bɔ su ni dugusɛjɛ furantan an bɛ bɔ min kalama o minisiri kelen papiye ci gouverneur ma ko baara min kɛra ko fili de yera a la u b'a fɔ o la tubabukan na ko erreur matérielle ko baara kɛcogo ma ɲa ko ka segin a kan ko yɔrɔ ka minɛ k'a di commune 1 ma a nɔ la ani commune 3 an ko n ko de tɛ se ka kɛ n'an ma sɔn o ma a y'an t'o la a ye lettre wɛrɛ bila ka na ko o ye confidentiel ye ka kɛ gundola kuma ye mɔgɔ si kana bɔ a ko kalama an ka maire fana a ye dugutigi bɛɛ lajɛlen wele tɔnden fɛn fɛn bɛ commune 2 kɔnɔ association fɛn fɛn bɛ yen hali musow ka tɔn a ye bɛɛ wele an nana mairie la u y'a ɲɛfɔ an ɲɛna ko ministre ye papier min ci gouverneur ma araba tɛmɛlen o ye de ye ko gafe min dilanna k'a fɔ ko yɔrɔ dira anw ma ko o ɲangila k'o sonsoroma k'a yira k'a fɔ ko yɔrɔ ta anw ta ye bilen ko sigiyɔrɔni dira commune 1 ma suguba dira commune 3 ma ko segin tɛ k'a kuma kan k'olu bɛna bila ka taa CNT la u ka loi k'a la an fana ko an ka cɛkɔrɔbaw ma u ka wuli u bɛ se ka min kɛ u ko o kɛ cɛkɔrɔba ninnu ka boliboliw daminɛ k'an ka don fan o fan u taara yen u taara minisiri yɛrɛ fɛ yen u ye kumaw fɔ minisiri ye k'a fɔ hali misiri min bɛ suguba la o ye maa min n'u b'a fɔ a ma Tali Mamana Ala ka hinɛ a la o de nana ni silamɛya ye an fɛ Bamakɔ yan o kaburu bɛ yɔrɔ min na a n'a muso a n'a ka ciden o yɔrɔ titre foncier de b'o la o copie yirala minisiri la ko o copie extrait ko o yira expert ninnu fana la minisiri ko tiɲɛ la k'ale yɛrɛ ye kuma mɛn bi a ma deli ka min mɛn k'ale t'a dɔn ko kaburu yɛrɛ tun bɛ suguba la yen donc gafe ninnu yirala la k'a yirala k'a fɔ banque min n'u tun b'a fɔ a ma waati jan ko BAO o ka bolofara min bɛ Bagadaji tubabukan na u b'a fɔ o de ma ko agence de Bagadaji o yirala la k'a fɔ ko bɛɛ ye Bagadaji bolo tun bɛ ci yɔrɔ min na fɔlɔ-fɔlɔ la ka wulu piga yɔrɔ la n'an b'a fɔ a ma ko Banantukɔrɔla dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen n'i taara hali sisan a plaki bɛ yen a sɛbɛnnen b'a kan ko dispensaire de Bozola n'i nana Gabriel Touré yɔrɔ la o ye Bagadaji ye n'i ko i bɛ taa omnisport fan fɛ o ye Manekura u y'o bɛɛ de minɛ anw na k'a di commune 3 ma an fana de ko nk'an tɛ sigi an tɛ jɔ komi minisiri m'an ka mɔgɔkɔrɔbaw bonya a ye layidu ta u ye k'a fɔ ko u k'a makɔnɔ a n'u bɛ na an bɛ sigi ka kuma a dɔgɔkun 2 filɛ minisiri ma ye minisiri ye papier di ko ka yɔrɔ minɛ anw na gouverneur yɛrɛ ko k'ale janfana a ka ɲɛmɔgɔ fɛ k'ale kuma sulila k'ale wuli ka taa cɛkɔrɔbaw lasigi tilegan dere seli fana selilen kɔfɛ ka taa kuma f'u ye ko fɛn min tɛ wuli o ma dɔgɔkun 2 sɔrɔ ka tila ka wuli ko vraiment ale ka ɲɛmɔgɔw y'ale janfa donc an fana wulila an k'an bɛ bɔ lettre cira ministre ma premier ministre ma au conseil économique olu ka lettre taara ministre yɛrɛ ka lettre cira ma présidence lettre taara ka fu bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko min kɛra an na an ma sɔn a ma u k'an ka yɔrɔ segin an ma n'u ma segin an ma jamana bɛ yɔrɔ min na an t'a fɛ ka foyi kɛ min bɛ jamana in bɔ a daga kɔrɔ a fɔra ko an ka jamana in dɛmɛ a bɛ dingɛ min kɔnɔ a ka bɔ jamana in ka basigi jamanadenw ka lafiya an k'an ka hɛrɛw sɔrɔ mais ni minisiri nana k'a fɔ fɛn min mana ale ja a b'o de kɛ ko parce que ale dɔnbaga ko don an tɛna sɔn o ma bi an tɛ sɔn o ma sini minisiri yɛrɛ bɛ yɔrɔ jumɛn minisiri fa ka so bɛ yɔrɔ jumɛn o bɛ misira dɔgɔtɔrɔso kɔrɔ kɛrɛfɛla la minisiri yɛrɛ wolola ye mais an bɛ yɔrɔ min na bi minisiri bɛ ba kɔ a fa bɛ commune na mais minisiri fa tile 2 o tile 2 a bɛna misira ka n'i sigi yen nɔ a ka soda la a n'a teriw bɛ baro kɛ donc anw m'a fɔ a k'a yira k'a fɔ k'a ye commune de k'a ye dɛ mais an y'a yira de minisiri faamaw ye danaya min ta ka d'a kan n'o ye jamana lakalani ni jamana sigidenw ka danfaraw bɔli ye a k'a kɛ cogo cɛɲuman na n'a ma ko la ni fɛn fɛn bɔra nin ko in kɔnɔ minisiri yɛrɛ ka ko laɲininen don jamana in bɛ yɔrɔ min na a b'a sen kelen de kan. baara Jibril Jalo de y'o kɛ ka yɔrɔ minɛ commune 2 la k'a fara commune 3 kan bon sisan yɔrɔ tun bɛ commune 3 bolo a ye nin ta in bɛɛ kɛ a bɛ commune 3 bolo bon sisan nɔ gouverneur nana ye fanga kura mun nana n'o ye tradition fanga ye ko ka hakɛw lasegin hakɛ minnu minɛlen don mɔgɔ minnu tɔɲɔlen don u ka fɛnw nɔfɛ ko k'u ka fɛnw lasegin donc o hukumu kɔnɔna la gouverneur ye lettre bɔ ko ka commune 2 ka hakɛ lasegin a ma n'o ye ka suguba lasegin commune 2 ma
donc gouverneur de o baara in kɛ voilà ani Sikɔrɔni. mais olu y'a yira aw bɛ k'a yira k'a fɔ k'aw ka Maba kaburu kow de bɛ yen o de kama aw b'a fɛ yɔrɔ ka lase commune 3 kaw y'a yira k'a fɔ ko Maba kaburu olu b'o makara o tɛna se o ma donc suguba minnu o b'olu de bolo ko donc maintenant o kɔni bɛ olu bolo parce que décision b'o de yira n'o ye ordonnance mun taara k'o ma abroger ɔ aw bɛ ka min yira fɛn min aw ka Maba kaburu ninnu bɛ yen a mɛnna. bon ni n bɔra k'o yɔrɔ de f'i ye o Djibril Diallo de an ka yɔrɔ minɛ k'a di commune 3 ma bon donc n'a ma ɲɛ sisan nɔ ko fanga kuraw nana parce que bɛɛ tun b'a dɔn sariya tun tɛ Mali kɔnɔ tiɲɛ tun tɛ ka fɔ Mali kɔnɔ baara tun tɛ ka kɛ ni tiɲɛ ye. depuis nin tɛ bɛn e bolo ko sariya tɛ yen. sariya tun tɛ ka kɛ sisan nɔ an bɛɛ y'a dɔn président an b'a fɔ Assimi Goïta an b'a fɔ an ka premier ministre olu nalen sisan nɔ de sariya bɛ ka baara kɛ tiɲɛ bɛ ka commencer ka na Mali kɔnɔ donc tiɲɛ bɛ ka na Mali kɔnɔ sisan nɔ mɔgɔw ka hakɛw bɛ ka segin u ma donc an b'an ka hakɛ nɔfɛ o de kama yanni tradition in ka wuli an ka fɛɛrɛ kɛ an ka hakɛ ka segin a ma parce que ministre de kɛlen don ka lettre bɔ ko gouverneur ka yɔrɔ in lasegin commune 3 ma sinon gouverneur kun y'a ka décision ta ka yɔrɔ lasegin commune 2 ma a ye réunion yɛrɛ kɛ a ye commune de 13 quartier a y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko k'a fɔ bɛɛ ye ko yɔrɔ bɛ na di commune 2 ma donc ani gouverneur y'o réunion n'o fɛnw bɛɛ kɛ donc sisan ministre de wulila parce que ko commune 3 mɔgɔw wulila ko ka yɔrɔ lasegin u ma donc an tɛna jɛn n'a ye k'an ka yɔrɔ t'u bolo parce que an ka mɔgɔba kaburu bɛ yen yen yɛrɛ kelen fɔlɔ anw de ka masaw dalen bɛ yen anw de ka kaburu bɛ yen o bɛ se ka to cogo di commune wɛrɛ bolo k'o gérer k'olu ti mago la est ce que o bɛ se ka ɲa ou bien o tɛ se ka ɲa o parce que an de masaw bɛ yen an de ka mɔgɔ fɔlɔfɔlɔw bɛ yen minnu ye Bamakɔtigiw ye commune 2 yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ commune 2 de ye commune ye Bamakɔ kɔnɔ mun ye commune fɔlɔfɔlɔ ye mais secteur sigili n'u fɛngɛw kama u y'a kɛ commune 2 ye parce que o ye yɔrɔ placement tɔgɔ ye sinon commune 2 de ye commune 1 ye Mali kɔnɔ voilà donc an tɛna jɛn ni suguba in minɛli ye an kɔni bɛ ci min d'u ma o de ye donc e bɛna yira k'a fɔ aw danbe de bɛ suguba in kɔnɔ. an danbe de bɛ yen nɔ an ka danbe de bɛ yen nɔ parce que an bɔra minnu na olu de dalen bɛ yen nɔ donc an kɔni bɛ ci min fɔ faamaw ye u ka fɛɛrɛ kɛ u ka hakɛ na segin an ma sinon an wulilen de ye nin ye dɛ wa an t'a dabila bi an bɔra an nana sira tigɛ ka 1 minute de kɛ 1 heure de kɛ pardon 1 heure de kɛ donc ni ze in na n'an bɔra an bɛna suguba sɛnsi 1 semaine feere k'a kɔnɔ. a ma ɲi Bamakɔ ma mais an b'a sɛnsi parce que an ka hakɛ de don voilà u k'an ka hakɛ d'an ma sinon 1 semaine feere k'a kɔnɔ mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ. oui salam alaikum ne tɔgɔ Abdul Dia Touré ne ye Bagadaji jeunesse ɲɛmɔgɔ ye n bɛ commune de jeunesse la bon n ye famille fondatrice n'o ye Touré Ɲare Darabe n y'o jeunesse fana ɲɛmɔgɔ ye donc bi an bɔra k'an ka dusumakasi jira n'o ye an ka dugukolo min darakira k'a di commune 3 ma parce que historiquement en 1987 Djibril Diallo était le secrétaire politique de l'UDPM donc comme commune 2 là il avait des redoutables adversaires tels que n'o ye mɔkɛ yɛrɛ Samba Diallo Samba Sall ani Bamoussa n'o ye commune 2 coordinateur des chefs de quartier de Bamako donc an kɔni an ka bɔli an b'a ɲini an ka président Assimi Goïta fɛ donc a kuma ka ministre fɛ ministre bilalen don ko ɲɛmɔgɔya la donc n'i ye commune 2 yɛrɛ ta k'a lajɛ commune 2 ye yɔrɔ min ka parti yɛrɛ daraki k'a di fɛ commune 3 ma a tɛ bɛn parce que ne nin ma lamɛn an ye bɔli min kɛ bi ne nin ma lamɛn samedi an ye ka réunion boloba da commune 2 yɛrɛ kɔnɔna la sugu tɛna jɔ dɛ donc fo comme décision min ta ka tila ka segin a kan nin donc a yɔrɔ di commune 3 ma ka yɔrɔ di commune 2 ma plutôt donc n'i y'a yɔrɔ ta k'a lajɛ n'o ye Tali Mamani ye Bamakɔ misiri fɔlɔ n'o ye Bagadajikaw ka misiri ye donc o bɛ commune 3 fɛ yɔrɔ o tɛ bɛn Bagadaji bɛ parti dɔ la commune 2 bɛ parti dɔ la u ka valeur bɛ parti dɔw fana la donc o tɛ ko cɛ ɲumanba ye donc an kɔni an bɔra k'an ka dusumakasi jira ka président Assimi Goïta a kuma ministre fɛ a na kuma gouvernement fɛ u k'u tɛgɛ lasegin u ka commune ne ka yɔrɔ lasegin a ma donc o y'an bɔkun ye an tɛ kɛlɛ fɛ an tɛ wɔyɔ fɛ merci. an bɔkun ye min ye o tɛ dɔwɛrɛ ye ministre bɛ ka décision kura min ta concernant réorganisation territoriale ni dɔw b'a fɔ a ma ko découpage administratif an bɔkun ye o de ye k'an ka dusumakasi jira parce que ministre bɛ ka décision in ta a bɛ fɛ k'a bila ka taa CNT la fo mɔgɔw k'o de faamuya parce que mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ ko nin tɛ nin wagati ye mais mɔgɔw ka fɛn dɔ faamuya yɔrɔ minɛnen don commune 2 la depuis 1987 commune 2 ma deli ka mouvement ɲɔgɔn k'a nɔfɛ parce que kun jumɛn na o kun ye décision politique de ordonnance dɔrɔn de kun don ni Djibril Diallo y'o ta à l'époque Musa ka ministre kun don a mais UNTM na UNTM secrétaire politique de kun don donc
ne ale ata avec ordonnance bi amika ye pouvoir min be no o pouvoir bi fera yelema ka ke loi yɛrɛ de o de kama amika bɔ n'u ko nin ta wagati ye u k'a fɔ pouvoir fana ɲɛna ni wagati na u kana fɔ k'u bɛ taa nin fɛn ta ko ka a voter CNT kɔnɔna la ko ka kɛ loi o de la amika bɔ ni wagati nin kɔnɔna la k'an ka dusumakasi yira parce que fɛn dɔ don fo mɔgɔw k'a faamuya centre commercial an b'o ko de la centre commercial commune de ta de don centre commercial tɔgɔ kura de don tɔgɔ min n'u nana n'a ye en 87 a minɛnen commune 2 la k'a di commune 3 ma sinon yɔrɔ ninnu Bagadaji Bozola Medinekura olu de don donc fo de ka faamuya ko in kɔnɔna la Gabriel Touré ninnu filɛ nin Gabriel Touré ani Yota ninnu olu ye Medinekura de bin min bɛ suguba kɔnɔna la o bin a tun bɛ fɔ de ma ko BIAO centre de agence de Bagadaji de don donc olu yɔrɔ ninnu minnu bɛ yen nɔ u ka taa ka segin histoire ma ka ko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn n'u y'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn en ce moment u bɛ se ka décision ta décision min n'o ye tiɲɛ ye parce que olu ye ministère dɔ sigi k'a fɔ o ma ko ministère de refondation de l'État ministère de refondation de l'État o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye an ka laada kɔrɔw an yɛrɛ danbew an ye fɛn minnu ye an ka segin olu ma si toutefois n'o ye tiɲɛ ye anw danbe de ye yan yɔrɔ ye an ka maa fɔlɔw fɔlɔla yen de la olu sigira yen nɔ de u siw bɛ u ka kaburu dɔw bɛ yen nɔ an ka misiriw b'a yɔrɔ kɔnɔna la n'o yɛlɛmana k'o minɛ anw na k'o di commune 3 ma en ce moment an fana tɛ se k'o faamuya donc an ye min fɔ a bɛna kɛ ka yɛlɛma ka kɛ loi de ye c'est pourquoi an bɛ ka nin mouvement ninnu bɛɛ kɛ ka yira autorités la u kana kɛ n'u y'a kɛ ni min bɔra a la o y'olu yɛrɛ de ka ko ɲininen u t'an ka ko ɲininen voilà. Amadou Niaré ne ye commune de den bon bi an bɔra tuguni juste pour une petite manifestation ka se ka an ka souffrance o do yira population malienne na quoi à Bamako et au-delà de Bamako donc min b'anw da la ni mɔgɔ caman t'a kalama u nana ni politique de réorganisation territoriale min c'est-à-dire degun dɔ kun donnen don anw kun comme u yɛrɛ ko ko réorganisation territoriale c'est-à-dire que ko dɔ tun bɛ n'u jɛngɛnnen don ka laclé pour le bonheur de Bamako, pour le bonheur du Mali. Donc, on y a une organisation territoriale qui est responsable. Responsable de Barakaka. Responsable de l'autorité de tutelle, il y a du gouvernorat de Bamako, gouvernorat de Barakaka. Gouverneur Bamako a un élément fait là pour constituer une commission d'experts, commission d'historiens, qui va faire Barakena. Donc, au bara rapport qu'elle a fait, il y a une conclusion qui sera principalement commune de kona nongelo ga yoro do faranga ko lutige principalement sukuba ani Bagadaji yoro do fene be ani mbedno ko yoro do be côté ouest wen ne morceau hein mame bon commune de danche korok me fo dibidani goudron pomba de la aya famwa donc o woro la ka damne ga yelenga na fo kulula o bere ko commune 2 mais commune bébé historique kalama bon un moment donné, démocratie clé, en fait, dictature Ouagati, Moussa clé là, va sur décentralisation Kokumati. Donc, au Ouagati, Djibril Diallo a sur le BC là. On va faire un bureau exécutif central. C'est-à-dire que c'était en fait un groupement de politiciens très très puissants à l'époque. Au Ouagati, nous l'avons mis Bamako en haut de Béké. Bon, le fait que au Ouagati fait une décentralisation tout donc à Yatire, moi il y a un ticket quoi. Moi il y a revendiqué. Commune de Kona, mais moi m'a revendiqué jusqu'à un certain niveau. Donc à Tourate. Donc maintenant, Moussa Traoré bineni démocratie nana. En 94, Alpha fait une politique de décentralisation. Au politique de décentralisation, même il faut le pouvoir centraliser les nous. Mais avec la politique de décentralisation, pouvoir décentraliser, quand on a donné des communes pour que le barak ou la commune ou il n'a pas donné soro, il y aura pour que la commune développée tout le temps en rapport avec la loi de l'État. Donc, au coup qu'on a la tournée, pendant de 94 ans maintenant, bara foi masse avec décentralisation, comment qu'on nous fera. Mais bara masse avec kaka kosebe. Donc maintenant, le problème c'est quoi? Le problème c'est quoi? Si ça nous maintenant, avec avocat Malikura, transition n'a nous espoir di Mohoma. Et puis, on va bara minke, anya ega vraiment Malikura comment mi fora ni a scellé. Parce que on va doit le dossier Corolla, la mounou maintenant jengene nous juridiquement quand c'est quoi la clé. Ou espoir d'ama ambe contana. Donc ni prérogative dira gouverneur magaga barake, gouverneur aga rapport ke.
avec tous les éléments nécessaires kana fɔ a ye ko bon monsieur le ministre a y'an bila baara min na baara filɛ nin baara kɛra baara banna a se ka yɛlɛma min kɔfɛ avec toutes les preuves a filɛ nin bon maintenant o kɔfɛ ko commune 3 mɔgɔw bɔra ko ka manifestation dɔw kɛ donc u y'a bɔ a ma ministre décret ma signé ko in kan ka lakile cogo min a ma se ka lakile mais quelques semaines après an y'a ye k'a fɔ ko u bɔra ka kuma wɛrɛ min fɔ ministère de l'administration territoriale ko gouvernement ye baara min kɛ ko baara in k'a ma ɲa donc ko k'a segin a nɔ la ten k'a bɛ cogo min na ko k'a to ten ten mais o kɛra ka sɔrɔ u sera an ka mɔgɔkɔrɔbaw ma ka se an ka ɲamakalaw ma ka se an ka kodɔnnaw ma k'u ɲininka ko in historique la donc maintenant u selen ko in u kɛlen k'o bɛɛ kɛ tuma min na k'a yira k'a fɔ ko yɔrɔ in ye commune de ta ye donc u tilala k'a minɛ na u tilala k'a fɔ tuguni gouverneur ye baara min kɛ gouverneur ye baara ɲuman kɛ dɛ mais aw ni fɛn in man kan a banna donc o y'an bolo dɔgɔyama de o y'an bolo jɔnmaya de an b'a fɔ ministère de l'administration territoriale k'a fɔ an ti jɛn n'o jɔnmaya ye o dɔgɔyama in ko an ti jɛn n'o dɔgɔyama in ye donc a fɔra cogo min na ko ka baara kɛ cogo min na yɔrɔ in bi ma nous n'avons pas demandé de plus on a demandé seulement ce qui nous est dû fɛn min ye an ta ye k'o de ka segin an ma an ma fara ɲɔgɔn yɔrɔ ɲini dɛ an ye min minɛ depuis san 30 dɔw bɛ ka wari minɛ ka wari dun ko a sera sa ko ka di kotigiw ma kɛlɛ bɛ mini moi je pense que kɛlɛ man ka kɛ nin na donc an bɛ min fɔ ministre ye n'a y'a sɔrɔ ko jɛngɛnna ka sɔrɔ a ma dabɔ a kama bɛɛ bɛ se ka fili il n'est pas trop tard pour bien faire les choses a ka ko in lakile an ka baara kɛ hɔrɔnya ni badenya la Mali bɛɛ bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ min na Bamakɔ bɛɛ bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ min na mais n'u y'a jɛngɛnen to ten ten a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ caman de an tɛ ala deli kɔlɔlɔ la anw man ka kɛ kɛlɛkɛlaw an kan ka kɛ mɔgɔ lasabalila de mais ni u ye kɛlɛ imposer an kan ni solution ma sɔrɔ an bolo an bɛ kɛlɛ kɛ dɛ o y'an dɛsɛlen ko ye quoi an tɛ ala deli o la quoi mais k'a fɔ ministre ye a ka sabali quoi prévu dan de don quoi u ye yɔrɔ min tigɛ anw na ko kana tɔgɔ kuntan dɔ da la bandiya tɔgɔ dɔ da la ko centre commercial dans l'histoire de Bamako centre commercial ma deli ka kɛ Bamako quartier tɔgɔ la yan nɔ quoi en commune de o ma deli ka kɛ u taara bozola yɔrɔ dɔ de tigɛ ka bɔ Banantu kɔrɔ ka na suguba kɔnɔna na o yɔrɔ in hali sisan dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen a ka ca san 40 o tɔgɔ sɛbɛnnen don kan n'i taara hali sisan i b'a sɛbɛnnen sɔrɔ a kan ko dispensaire de bozola hali sisan bon maintenant Sahel vert kɔfɛ u y'a tigɛ ka na fo Sotelma da la Sotelma kɔfɛ DNC min bɛ yen DNC ka direction kɔrɔ BEAO en son temps BEAO de tun don depuis o waati il y a plus de 40 ans olu ka agence min filɛ nin ye Sahel vert kɔfɛ a sɛbɛnnen b'a kan hali sisan n'i taara i b'a sɔrɔ a sɛbɛnnen b'a kan ko agence de Bagadaji yɔrɔ o kɔni ye prévu dan de bon k'a daminɛ o la sa fo ka na se Tɛrɛngare ma o bɛɛ ye Bagadaji ye mais k'a daminɛ Gabriel Touré la sa ESICA ni Yota ninnu état major ninnu o fana bɛɛ bɛ Manɛnɛkɔrɔ kɔnɔ fo Kuluju la dugulen bɛɛ bɛ nin dɔn dugulen bɛɛ bɛ nin kalama voilà donc hali mɔgɔ min ma kɛ dugulen n'i kɛra Bamakɔka ye yan nɔ hali n'i ma kɛ Bamakɔka n'i bɛ dɔnni kalama kow la i b'a dɔn k'a fɔ nin de ye tiɲɛ ye mais u kɛlen don k'an tɔɔrɔ k'an tɔɲɔ k'an bila kuma la pour quelle raison vraiment on n'est pas d'accord an bɛ se k'a fɔ min fɔ ministre ye ministre k'i jija cogo bɛɛ la il n'est jamais trop tard pour bien faire les choses u ka fɛɛrɛ kɛ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan n'a tɛ histoire dɔn a ka histoire dɔnbagaw ɲininka u b'a fɔ a ye n'a bɛ fɛ k'a ɲɛɲini k'a dɔn dɛ a dɔnbaga t'i ban Mali kɔnɔ yan nɔ u ka dɔnbagaw wele k'olu ɲininka u b'a bɛɛ ɲɛfɔ a ye donc a ka sabali jamana filɛ degré min na bi nin tɛ jamana fɛlako ye nin tɛ jamana mago tɛ nin na sisan an mago bɛ min na transition dɔ nana alhamdulilayi u bɛ ka baara kɛ an mago b'a la ka transition accompagner donc u ka fɛɛrɛ kɛ cogo sugu bɛɛ la transition mago bɛ calme ni stabilité min na pour bien faire les choses pour avancer an ka jɛ an k'o di transition ma baara ka kɛ a kɛcogo ɲuman na ka sɔrɔ dɔ ma bin dɔ kan dɔ ka hakɛ ma minɛ ka di dɔ ma quoi parce que jamana o jamana ni ɲɛ b'a la ko dɔ ka hakɛ bɛ ka minɛ ka di dɔ ma nkalon kan lafiya tɛ basigi tɛ na o jamana kɔnɔ dɛ donc an bɛ min fɔ ministre ye a k'a jija an m'a fɔ ko ka fɛn ɲini ka da an ma fɛn min t'an ta ye an b'a fɔ ko ka na ni fɛn min qui est impossible mais fɛn min qui est naturel qui est nécessaire qui est naturel o ka to a cogo la sa donc an bɛ min fɔ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen maliyɛnw k'a dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka fɔ ko nin ye commune de denw bɔlen et puis bi manifestation on a été très sympathique nous avons dit an mago tɛ jamaba la komi déjà réunion dɔ tun kɛra a tun fɔra ko ka sortie dɔ kɛ
bon maintenant décision taara mais o kɔfɛ a nana ye k'a fɔ ko non ko sortie kun tɛ bon a dun kɛra ka sɔrɔ appel taara ka ban donc on était obligé ka na pour accompagner les gens an kun tɛ pour ka se ka hostilité lase mɔgɔ si ma jusqu'à maliyɛnw labɔ a kalama et puis comme réunion min kɛra k'o appel lancé pour ka se k'o de appliquer dɔrɔn ka se ka laada lakilen dɔrɔn mais a ka kɛ bonya ni karama kɔnɔna na ka sɔrɔ a ma kɛ ni tɔɲɔba ye ka ɲɛsin mɔgɔ si ma o de kama nana ka na mouvement in cadrer a kana déborder quoi parce que an mago tɛ débordement wagati la sisan mais ala k'an kisi n'a ma ɲɛ n'a kan ka déborder a bɛ déborder dɛ donc ni ɲɛ n ka kuma ye k'a fɔ maliyɛn bɛɛ a bɛɛ salamu aleykum ala ka tiɲɛnikɛla anw tɛ tiɲɛnikɛla ye n'u bɛ hɛrɛ fɛ n'u m'an ka yɔrɔ segin samedi don baara tɛ sugu tɛ aw k'a fɔ an ɲɛna ala sago ala kira sago aw sago a bala fili ye kɛmɛ n'i ma segin a kɔ n'i ye min ɲini o ye i yɛrɛ ka san de ala sago a sago a bala bɛɛ lajɛlen ani ce ani